Ouais, élevé. Ouais, ça Ko va. be to. Côté de voilà. Cɛ ne bɔra fɛ sisan cɛ dɔ tɛgɛ bisi ne kan na Do ya tigɛ bise kan. walayi Cɛ me iri di naloma ye quoi. Aw ma ne ma karati kɛ. Ni mɔgɔ yi bisi kan na, han? Petit hein, i jɔ b'a ɲɛ f'i ye quoi. Ni mɔgɔ yi bisi kan na, i b'a minɛ cogo min na. Han? Voilà. Nin tɛ ne kan ale bolo. Han? ne dara hana kan la ku ka tanya e dara hana kan la sɛ ku ka tanya jɔ malo ho ho ha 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 ya ya ha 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 Cɛ filɛ zɔn ye naloma ye dɛ. Aw bɛ fa sa. A peine sans prêtre ne tɛ n yɛrɛ yira karate la mɔgɔ la bilen, village la bilen.